Ntebla musolu la fokiyama. En tout cas ne be muso mi fe chote torosa. Membolo la herebe dama. Dusu suma farale o ka baba. Ala canson shila ne be musolu sabona ko ke benyana. Ntebla musolu la fokiyama. En tout cas ne be muso mi fe chote torosa. Membolo la herebe dama. Dusu suma farale o ka baba. Ala canson shila ne be musolu sabona ko ke benyana. Ne bae musoye. Koro musoye, anga lagare musoye, sirani musoye et alafa. Elles sont source de vie, faut pas les faire souffrir. Elles sont nos amies, sœurs, filles et mères de famille. No woman no cry, I say no woman no cry. Femme ne pleure pas, j'ai dit femme ne pleure pas. Ujanye kote sa, musolu ninka kote sa. Ula kashi mandinye non te soma. Ntebla musolu la fokiyama. En tout cas ne be muso mi fe chote torosa. Atosro, na ashita tosro, manyo igala na lakrala. Ko bela gele fulino, mo mo ya sebo akona koro pasya. Anye befo ni to ni jamuna, boya ani karama pangana. Komi mokon na kuma koroni re ambala ngau biano nei anya ta unda mele mas sini mas ya donc si ça no amba ko fansi wi na so prendre ko représenter après ambala so le discours kala namne o do tema sa na so artiste mun be dulu be jouer lu nu lama parce que ne ba artiste do la chama chala am dati ke pache bona kay ba mi ngi wila de ligola fileliko foli kala Money fola fone, juru fola, nena gure I don't care for better sewa. Demar Chicago, Johnny, Demar Chicago, Goro Demar Chicago, Jelly Bingy, Demar Chicago.
Membulu la here bedama dusu suma farale o ka baba ala canson shila nebe musolu sabona ko kevenyana ntebla musolu la fokiyama antuka nebe musomi fe chote torosa membulu la here bedama dusu suma farale o ka baba ala canson shila nebe musolu sabona ko kevenyana furu ye musoye demolo ye musoye jigiya ye musoye ali sutura ye musoye ale mama Afrika yanga ni miziki do idonsa bote la bocha ngata Bamako joli muso Konakiri muso Wolofo muso Ivoirienne muso Femme d'Afrique, femme du monde Kala vous bénisse, Tovili Duma, Usulanduma Parli nyuma ni chela dombaga Ntebla muso lula fokiyama Antuka nebe muso mi fe chote torosa Membolo la here bedama Dusu suma farale o ka baba Ala canson shila nebe muso lu sabona ko kevenyana Ntebla muso lula fokiyama Antuka nebe muso Kevenyana furu ye musoye demolo ye musoye jigiya ye musoye ali sutura ye musoye ale mama Afrika yanga ni miziki do idonsa bote la bocha ngata Bamako joli muso Konakiri muso Wolofo muso Ivoirienne muso Femme d'Afrique, femme du monde Kala vous bénisse Tovili Duma, Usulanduma Parli nyuma ni chela dombaga Ntebla muso lula fokiyama Antuka nebe muso mi fe chote torosa Membolo la here bedama Dusu suma farale o ka baba Ala canson shila nebe muso lu sabona ko kevenyana Ntebla muso lula fokiyama Antuka nebe muso mi fe chote torosa Membolo la here bedama Susuma farale o ka baba Ala canson shila nebe muso lu sagona ko kevenyana Iti ni kata tiko Odi iti sababu Angaje sababu Angazi Kakuwa sababu Angakeni kele sababu Femazi ere sababu Femazi Abuso sikilemea Abasa nene Femazi sababu Wana Bini Bananga Na kode Akela chumomina j'ai l'honneur, ma dignité, ma vie concourir. Au-delà de là, c'est fait partie. Fait partie de l'unique. Il fait partie de l'unique à terre. Ça l'a l'unique à terre. Ça veut dire qu'il y a pas de vérité dans l'eau. Dans l'eau. Ça va pour nous. Donc, il y a ça à terre. Nous sommes remarqués de la terre. Shibero bisa terkagena ayat keloro okela state ali ni kaji tebuna
On me sera pas ça. Vous n'êtes pas. Mais Kassaba, vous dites que la il y a une machine à faire des témoins. À chier, on est pauvre. On vous dit là, Kassaba, quand on va y aller, quand il présente, ensuite, Madame Cissé, quand on a créé la université, on a compris qu'il voulait faire la data. Avant tout, à cette année, il voulait. Mais il s'est marié. On a créé l'université. L'université, avec la vie du Mali et la vie du Mali, avec piqué une élève de la terre, la vie du Mali. Donc, on est de la fait partie là, la fédération des femmes maliennes au Sénégal. Fonctionnaire où là, personne, mais tout le temps, au-delà de la vie, ma conforme, quel est le livre pour le mal fait? On est fort, on peut pas la vie, on peut pas s'y faire. Madame Cissé, là où on a, tout bébé, vous y avez des salles de vie comme vous dites. Madame Keita, le Keita Bola, nous allons mettre le là à voir en donc après nous sommes à quel état? Avec Allah, avec Yoruba, dès qu'on y vient, dès qu'il y a quelqu'un qui a cette commande, dès qu'il y a quelqu'un qui a cette commande, aïe nous dit ça va pas dire à quelqu'un, avec vos solos, ça va voir, avec Allah au compte. Mais vous avez une équipe brave. Madame le téléphone. Faites de la tout. Fou, clé. Vendredi jusqu'à 22h. Il y a pas la télé. Il y a pas la télé. A dit chef, il y a pas de télé. On va dire que quand on commence là. Ça n'a rien à voir avec ça. On peut pas tirer. On veut faire un peu de bagage. On veut faire un peu de bagage. Il va bagager. Il faut se bagager. Il faut se bagager. Il faut se bagager. Donc à la fin du mois, à la fin du mois, merci beaucoup. Merci. On va se faire un conseil sur la. Vous devez aller vous sauver.
kiyama. En tout cas ne be muso min fɛ cɛ o tɛ tɔɔrɔ sa. N bɛ n bolola hɛrɛ bɛɛ d'a ma. Dusu suma faralen o kan o b'a ban. Ala kan sɔn si la ne bɛ musolu sagona ko kɛ bɛɛ ɲɛna. N tɛ bila musolu la fo kiyama. En tout cas ne be muso min fɛ cɛ o tɛ tɔɔrɔ sa. N bɛ n bolola hɛrɛ bɛɛ d'a ma. Dusu suma faralen o kan o b'a ban. Ala kan sɔn si la ne bɛ musolu sagona ko kɛ bɛɛ ɲɛna. Ne ba ye muso ye, kɔrɔmuso ye muso ye, an ka lagare ye muso ye, sirani ye muso ye, et à la fin elles sont source de vie, faut pas les faire souffrir. Elles sont nos amies, sœurs, filles et mères de famille. No woman no cry, I say no woman no cry. Femme ne pleure pas, j'ai dit femme ne pleure pas. Ujanya kote sa, musolu ninka kote sa. Ula kashi mandinye non te soma. Nte bula musolu la fo kiyama. En tout cas ne be muso min fɛ